ambalma shirifla TV la jaba mo funi islamia ka fuli no yara ka kishina ka hinana ka barka amala taala dili ala ko ke ka ani au bela jile nabo au bismillah ka jamu ka mandi hukumu konnala no dine baro mi jamu ka na wuli ka sai ankara moma ani kan karamo bismillah wala saka baro kenni uye dine kuna fununa bi ani sodalen keleme ka ankara mo ani ambalma ke kumbe kenen konnala no ye Muhammad Ibrahima Sall kabo kay kaw feno Sall kunda duba kay mama bi kay don ni ko Sall kunda kay o du doni ni ko doni islamia demeli islamia de lakalani ala ka dina la du doni ndu ni oye abora o duine konnala ayaka kalon ke o duine fana konnala ani Muhammad Ibrahima Sall de bena je ka bidine baroke nyofe yani anga du baroko nala mi ankara mo bismillah Muhammad Ibrahima Sall assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko basitina ambalatan bashi fustana ka islamo beladilen ka kena bashi temu qashilo beba fola karamo dubo bebe helal alhamdulillah inshallah ay bismillah kena konnala dakuna fla fuli kan fle bawo alhamdulillah ambe ala tanu asali ala kachibaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka nini Allah subhanahu wa ta'ala fi akaka hinana ka kisina ka barka ko kene mi fleli bago beka bi yoro na bi chowa chowala ka Allah subhanahu wa ta'ala dili jonka bara be tieni yere ni yere bunya mini ala ka ngabaro kisama ala dili ya rabbi ala ka fomo de chowi ma ala ko no ya ni fleli bago bele jele ya ro ka chiba bunya ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Sheikh Muhammad Ibrahima ambe ifoki wala nyimando na wele jabila ambe do baro konnala am fi baro ke fem do bi kambi min nafaka bon ko sobe baro ni ala harama do sigi yakon kan taso mako kunkli nauti kli sigata la mako famu tikla be famu façon be dine famu jamana tabule re famu mana ke famu mako famu tikli harama do re na tuye na wala sa o harama do ka sigi yakon kan herela kaso anga famu tikili ko bisa ke cho mena mo ko atayush silmi wala le vivre ensemble cohésion sociale mo redo alhamdulillah rabbil alamin Osman boroin ala sona bina ke borodumani alhamdulillah sabula bi anga jamana yi mako be ni boroina kosobe naam alhamdulillah rabbil alamin fumu mako atayush silmi no yanga balo nyogon ka ben kolonana ani kelenya kono ka soranga na farafara o islamia ka principe dode islamia ka lanyini belebele bade do mi ne alquran ani alaka chiba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naam ye o ko ka alla nyama ya kosobe qur'ana kono ayaw chaman be munum bayira alaka chiba yere fana kan la nyini bilibili bayo abi fomo mako application prophétique au dodi at-ta'ayush as-silmi naam ta'ayush as-silmi yere formula yere ni o de an yaisha an-nasu على اختلاف أديانهم وأعراقهم في أمن واحترام متبادل الله أكبر دون ظلم أو اعتداء ودي مغو كبالو نيغونكا مغو كفر نيغونكا كبالو نيغونكا malgré ou ka fo nyogongo ya dinela malgré ou ka fo nyogongo ya dambela ou ka fara nyogon kan ka balo nyogon kan sécurité kono no di danaya kono ani basigi kono na ani kisi kono ani bunya fanfla ben nyogonche ante dine kelenye ante dambe kelenye walma ante hali shia kelenye anga balo nyogon kan ka soro bebe be bunya abi fodi mako ta'ayush silmi islamia bulla kanin koin ka asinsin kosobe islamia ka principe dodo donc ta'ayush silmi avec ketchugo di anga balo nyogon ka bunya ni karama kono ka soro doté do tonyo wa doté dansawo do ka odi afamiyai donc ni alquran ta kala je naam iba soro allah subhanahu wa ta'ala وللي دوكي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا على كتي أو أدم الدون نيرينا أما سلام ويلي أما مؤمن ويلي بس على أسلوب القرآن لا تما بغفر يا أيها الذين آمنوا والما يا أي أبي دور فمننا كل يا أيها الناس من بايرك فدينك وكمتيا adama dewde ko folendu ako ale anda ni ala yawda che ka bo cheni musola odi an fa adama ni amba hawa o bahira folo adama dim be lasli kelindi
aw fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo cogo bɛɛ ye lasili kelen de o de an fa Adama ni an ba Hawa a ko ni Ala ye aw kɛ peuple ye shu'ub o de jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu tɛ jamana kelen ye peuple groupe wa qaba'ila ni kabila donc munna objectif jumɛn b'o la ni Ala y'o kɛ kun jumɛn na ka aw fɔ ɲɔgɔn kɔ nin cogoya la tan lita'arafu Ala m'a fɔ ko litakhasamu a m'a fɔ litafaraku a m'a fɔ litanaza'u a m'a fɔ litaharabu a ko de ko lita'arafu kosɔn aw ka ɲɔgɔn dɔn walasa aw ka ɲɔgɔn dɔn a m'a fɔ walasa aw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ walasa aw ka kɛlɛ walasa aw ka ɲɔgɔn faga Ala m'o fɔ ko aw ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn tɛ se ka kɛ ne sigi ma kɛ ɲɔgɔn dɔn fana tɛ se ka kɛ ne ko to ɲɔgɔn t'a la n'o ma kɛ n'aw ma sigi ɲɔgɔn kan aw tɛ ɲɔgɔn dɔn n'aw sigira ɲɔgɔn kan fana ni fɔɲɔgɔnkɔya bɛ yen aw tɛ se ka ɲɔgɔn dɔn fo nin bɛɛ de ka bɔ yen donc a ye bɛ nin bɛɛ de bɔ yen ka na ni faamuya ani bɛn ani kelenya ye donc o ye Ala yɛrɛ ka laɲini fɔlɔ ye adamadenw na donc o de ye ta'arufu ye donc an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn karama walasa an bɛ se ka balo Ala ka dugukolo kan sécurité kɔnɔ walasa an bɛ se ka balo Ala ka dugukolo kan bɛn kɔnɔna na donc o ye Kur'ana aya laɲini belebeleba ye wa silamɛya y'a ta'asisu ka c'est-à-dire silamɛya y'a iqraru k'a fɔ ko nin mun filɛ nin ye k'a sinsin k'a fɔ ko nin ye principe c'est-à-dire principe min n'a jɛlen don hali ni donna diinɛ kɔ domaine kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala b'a yira de k'a fɔ ko jagoya tɛ o ye ɲanamaya kɔnɔ dugukolo in kan sigili objectif mun b'a la dɔrɔn o ye bɛn de ye ani kelenya ani sabati an ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔ mais diinɛ ko man ka kɛ sababu ye danbe ko man ka kɛ sababu ye ka an fara o de la Kuran kɔnɔ diinɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ Ala ko la ikraha fi dini e bɛ diinɛ min na ni Ala yɛrɛ y'o reconni anw ye silamɛw de an dalen don la o diinɛ min ni Ala yɛrɛ y'o reconni de Ala ko i kana mɔgɔ jagoya la pour que dɔrɔn tagayusu silmi o bɛ se ka kɛ cogo parce que ne e ko karisa tɛ diinɛ la an tɛ sigi ɲɔgɔn kan o la objectif min bɛ dugukolo in kan sigi la o bɛ bɔ yen n'o de ye tagayusu silmi yɔrɔ la a b'a fɔ yɛrɛ hali minnu tɛ n'aw tɛ diinɛ kelen na n'aw sigilen don o k'u ta kɛ aw fana k'aw ta kɛ donc o de ye objectif belebele tiɲɛ de don tuma dɔ la Cɛrɛ Usumani i ni mɔgɔ tɛ faamuya kelen na aw tɛ diinɛ kelen na e ka diinɛ objectif ye de i ka maaw wele ka taa silamɛya la o ye tiɲɛ ye mais Ala de y'a fɔ k'i kana mɔgɔw jagoya Ala de ko a ka ciba ma min ka wusa ni e ko afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin Ala kira nɔgɔ e bɛ fɛ de ka mɔgɔw jagoya f'u ka kɛ mu'miniw ye wa non e dan ye de ka tabligu kɛ bil hikma ni Ala y'i kɛ silamɛ ye laseli y'i kan wajibu ye parce que Ala kira b'a fɔ balighu anni walaw aya a ye laseli kɛ ne nɔ la hali n'a kɛra aya kelen ye o ye wajibu ye silamɛ bɛɛ kan a bɛ kɛ ni jumɛn ye bil hikma jagoyali tɛ o e dan ye k'a fɔ ka mɔgɔw sensibiliser n'u ma sɔn i b'u to yen sinon Allah subhanahu wa ta'ala de ko Kurana kɔnɔ ale ko n'a tun ka di ale ye ale Ala ye walaw sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum a ko n'a tun ye Ala diya Seydina Usman Ala tun bɛ an bɛɛ lajɛlen kɛ peuple kelen ye min bɛ diinɛ kelen na ummatan wahidatan tafsirkɛla bɛɛ ko de ko a tun b'an bɛɛ bila diinɛ kelen kan k'an bɛɛ kɛ façon kelen ye ko an mais Ala ko wala yazaluna mukhtalifin an tɛ fara an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔnkoya bɛ na nin bɛ diinɛ dɔ la nin t'o la nin bɛ taabolo dɔ la nin t'o la nin bɛ faamuya dɔ kan nin t'o kan Ala de y'o kɛ e tɛ se k'o bɔ yen tuma dɔ la Ala ko an ka weleli kɛ ka taa ka diinɛ ma mais Ala fana ko de a ye kalikan de ko la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi de a y'a kali de kuma in ka gɛlɛn la'amla'anna a y'a kali de olu minnu bɛ yen ni Ala ka latigɛ kɔnɔ olu tɛ na kɛ Ala ka diinɛ kan min ni Ala y'o sugandi wala Ala kan bɛ olu de ma k'i ni olu de ka ɲɔgɔn faamu sigi kɔnɔ la'amla'anna jahannama Ala ko a bɛ minnu a b'a ka jahanama fa
min al-jinnati wan nas adamaden ni jinɛw la olu minnu ala ka latigɛ kɔnɔ n'olu tɛna kɛ maa kunnandiw ye an ka diinɛ faamuya la ni aw tɛ diinɛ kelen la de olu de ala k'o k'i ni olu de ka ɲɔgɔn faamu parce que e tɛ se ka olu bɔ u t'a kan ala ka latigɛ kɔnɔ olu bɛ yen de pour que sigi ka kɛ olu tɛ n'u t'a bila aw bɛ ɲɔgɔn faamu de kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ foyi tɛ aw bɛ ɲɔgɔn faamu de donc o de la ala ko ten ko n'a tun ye ala diya a b'an bɛɛ kɛ diinɛ kelen kan fo ɲɔgɔn kɔya tɛ yen mais fo ɲɔgɔn kɔya in ala ko ale de y'o kɛ wa an tɛ fara an bɛ fo ɲɔgɔn kɔ diinɛ la an bɛ fo ɲɔgɔn kɔ faamuya la wa ala tilala k'a fɔ walizalika khalaqakum wa a minnu kɔsɔn fana ala y'an da i tɛ arafu donc o de la an bɛ min ye nin kɔnɔna na dɔrɔn o de ye ala ka laɲini ye min ye o de ye an ka sigi ka bɛn ala kira de ye exemplaire ye a sigira Medine a bɛna waati min na a y'a sɔrɔ peuple caman tun bɛ yen yahudiyaw bɛ yen nasaraw bɛ yen hali bolisɔnnaw bɛ yen minnu fana tɛ diinɛ la olu bɛ yen mais ala kira sigira Medine a sigira fana alhamdulilahi a n'u jɛra fana u ye bɛnkanw dɔw signé u ni ɲɔgɔn cɛ fana ala kira y'o kɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam i y'a fɔ cogo min na n'i ka kuma tigɛ misaliya ta yɔrɔ ɲuman silamɛyaw fɛ yen nɔ o ye ala kira sallallahu alayhi wa sallam an ɲininkali tun bɛna sɔrɔ yen nɔ ni taayusu silimi ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ an ka diinɛ faamu tɛ kelen an ka hadamadenya faamu tɛ kelen n'a sɔrɔ o misaliya dɔ bɛ ala kira ka ɲɛnamaya la i da sera ma Madina kira sigira Madina an y'a mɛn dɔɔninkɛlaw da ko kira sigira Madina a ye maaw bɛɛ fana a ye bɛnkan dɔw signé bɛnkan dɔw kɛ ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ taabolo wɛrɛw ani minnu ta ye diinɛ kelen na i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o bɛnkan ninnu dɔw la wa alhamdulillahi rabbil alamin ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam analen ka sigi Medine maka kawani olu dɔw de bɔra kana a yɛrɛ dɛmɛbaga dɔw sɔrɔ yen mais ni olu dɔrɔn de sigi la ni olu dɔrɔn de tun don olu tun bɛ se ka ɲɔgɔn faamu parce que bɛɛ bɛ hakilina kelen na mais a nana k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'o ye yahudiyaw ni nasaraw ni dɔw wɛrɛw ye donc pour que sigi ka kɛ diyagoya de don fo ala kira ka fɛn dɔ bila sen kan a bɛ fɔ de ma ko wathiqatul al-Madina donc o ye fo de fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye min n'a bɛ jate comme constitution silamɛya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ maa si ma kɔn ala kira ɲɛ a la donc a bɛ fɔ min ma ko bɛɛ ɲɛnamaya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si ma kɔn ala kira ɲɛ bɛɛ ye ale de t'a la dege o la n'ale a fɔlɔla ka min fɔ a y'a yira de k'a fɔ wahdatul asli insani an bɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ an k'a dɔn ko an bɛɛ ye lasili kelen de adamaden bɛɛ ye lasili kelen de an y'o kuranna aya kalan ala b'a fɔ ko inna khalaqnakum min dhakarin wa untha an bɛɛ dara ka bɔ an fa adama ni an ba hawa la donc ni e y'o faamu dɔrɔn ko dɔw bɛ yen i b'i sen bɔ o la ka ɲɛgun i ma ɲɔgɔn dɔ la walima k'i ma ɲɔgɔn dɔ la gosi a ka hakilina kan ni e y'a faamu k'aw bɛɛ lasili kelen ye i b'i yɔrɔ ma janjanya ka bɔ o la a filanan ye jumɛn ye ala kira ye min sabati o bɛnkan in kɔnɔ o de ye ka tile ka ladiriya ka ɲumanya kɛ ni bɛɛ ye i ni maa o maa bɛ jɛ tile i ka ladiriya u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ an tɛ hakilina kelen kan k'i b'a ka hakɛ dɔ tɔɲɔ walima an tɛ diinɛ kelen na i b'a ka hakɛ dɔ tɔɲɔ o ka dabila wa ka ɲumanya fana kɛ ka ɲɛsin o ma k'a fɔ ko ne ye silamɛ ye nin tɛ silamɛ ye donc ne fana ka ɲumanya tɛ se a ma ala kira ko k'o fana dabila a y'o de principe ye a y'o de sabati o de la kuranna aya b'a fɔ inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa dhil qurba hali n'o kɛra kafiri de ala ma aw kɛ silamɛ ala ma aw bɛɛ k'aw kɛ silamɛ mais ala y'aw kɛ sinji ye o sinji ye gasi silamɛya ko k'i k'o matarafa walima ala ye a kɛ aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya la mais ala ye aw sigi yɔrɔ kelen na o sigiɲɔgɔnya gasi ala k'o k'i k'o sigi o diyagoya de wala aw ye jamanaden kelen ye aw bɛɛ wala aw ye jamanaden kelen ye donc aw bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kelen na mais aw bɛɛ ye jamanaden kelen ye o jamanaden kelenya in kama ala k'o k'i k'o gasi sigi ni laadiriya yanni ka ɲumanya kɛ a sabanan o de ye albirru bi ghayril muslimin ne ye importance ka bon albirru bi ghayril muslimin al musalimin ka ɲumanya ta minnu yɛrɛ tɛ silamɛ fiyewu ka ɲumanya kɛ ko olu sɛgɛrɛ n bɛ misaliya ta dɔrɔn
Medina ala kira taala ka yahudiyaw de sɔrɔ wala ni yahudiyaw tɛ faamuya kelen na wala y'a fɔ ka jɛya ka préciser mɔgɔ minnu min ka go c'est-à-dire latajidanna ashadda an-nas adawatan lillazina amanu al-yahud mɔgɔ min ka go u ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye yahudiyaw de i maana yahudiyaw mu'minu de ka go yahudiyaw ye ka tɛmɛ bɛɛ kan hali ɲɔgɔn faamu bɛ ani chrétiens cɛ ka tɛmɛ olu kan mais olu minnu yɛrɛ t'i fɛ de ala ko k'i ka i jija cogoya bɛɛ de la i ka olu yɛrɛ i ni olu ka bɛn a la i ni olu ka bɛn a la o de la kuranɛ kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko la yanhakumullahu عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين والله جل سبحانه هل دناني آية والله سلامة تسيك ما وره جوكيا ما وره كله آية كروفاهي آية كروي جماعة على كل لا ينهاكم الله على تأوبلي أن الذين كبوا مغوما لم يقاتلوكم في الدين من ما أو كلا أو كدين بارليلا ولم يخرجوكم من دياركم وما أولى باوك سوكنا على ما أبلي أن تبروهم أو نوكا ما يكن نوين أو كان ما يكوي أو كان يأوما أو كسيرلا بو أو كأدم الدنيا جورفاني أو نوني نيوانشة على ما أبلي أولا فيو et puis وتقسطوا إليهم أو كليم نيوانشة فنا وكره جماعي احترام المتبادل ala koko ama aw bali ola en tant que mo kele ne mo ni kele e mo kele mo amanka ala ko aka cide yere ma ko e yere tise ka bedon islamia la afa anta tukrihu nas hatta yakunu mu'minin donc aka dine to abolo ala ni wini mo fo ko ke on ni nyonche mo de ka nyoko bunya ka nyoko ka koto nyoko tala ka sigi ben ani karama konna la ka ta bo nyoko onna ni ayere do ya tafsiru ka ila ka fo hali u ka kungola islamia welelendo bien sûr hali ko kungola islamia bi se ka tagala u ka feti ke yaro bi se ka taga sigi nyoko nyani numba aw ni nyoko ci en tant que mo kele islamia yɛrɛ bɛ maa de kɛlɛ dɔrɔn maa min ye islamia kɛlɛ hali ka islamia gansan kɛlɛ islamia t'i kɛlɛ ko f'i ka silamɛw de kɛlɛ silamia b'i kɛlɛ ni mun ye o ye légitime de défense de sinon hali min ye silamia yɛrɛ kɛlɛ silamia t'i kɛlɛ silamia dan ye de e ka tabligu kɛ ni hikma ye sinon ala ka ci la sallallahu alaihi wasallam ani yahudiya minnu jɛra madina kɔnɔ n'a tun bɛ taa bɔ u banalen a tun bɛ taa b'u ye Allahu akbar atumi tabuyi ani yahudiya do jɛra kisa bɛ a bɛ lakale yahudiya tun ye ala kira juguya cɛ Usman o de ye juguya dan ye a tun bɛ ɲamaw de ta ka taa bɔn ala kira ka da la don o don sɔgɔma don dɔ la ala kira wulila de a ma ɲama ye tile kelen a ma a y'a jate minɛ a ma kuma k'a bɛ sɔrɔ a tarde la fila sabanan a ye sahaba wele a y'u ɲininka ko n terikɛ don u ko k'i terikɛ juma ko mun bɛ to ka na ɲama bɔn ka da la don o don yahudiya kɛ u ko ala kira ma ko mɔgɔ min b'i tɔɔrɔ e t'o ye ko tile saba ma ye sa ko mɔgɔ min b'i tɔɔrɔ e t'o ye e bɛ tila tuguni ka o ɲininkali kɛ ala kira ko n kan ka ɲininkali kɛ wajibu de parce que a ka ɲama bɔ in de ye foli ye don o don n b'a dɔn a ko sigiɲɔgɔn dɔ bɛ na min bɛ kɛnɛya kɔnɔ min bɛ balolen quoi mais bi maa ye n t'a ka lahalaya dɔn dɔrɔn sahaba dɔw ko k'a man kɛnɛ de o yɔrɔ bɛɛ ala ka ciba girinna ka wuli maa man kɛnɛ tile saba o t'o fɔ n ye ko a ye tugu ko an ka taga yahudiya kɛ fɛ yen ala kira ni sahabaw taara yahudiya kɛ fɛ yen o bɛ don yɔrɔ min na yahudiya kɛ muso ye dayɛlɛ a y'a fɔ yahudiya kɛ ye ko ala kira don k'a n'a ka mɔgɔw a yɛrɛ siranna a bolo ko sisan dɛsɛ ale dɛsɛlen sa ala kira bɛ na tajuru sara de kɛ ale la mais ala kira bisimila ala kira ko ma na yan dɔ wɛrɛ kama komi n delile bɛ k'i ye don o don i bɛ foli bila n ka da la ɲama bɔ nin ye foli ye dɛ mais bi min ye tile saba sisan n ye ɲininkali kɛ k'i man kɛnɛ ne ka diinɛ bɛ n permettre n ka na i lajɛ subhanallah mais ni an ye nin ladegi est ce que mankan bɛ kɛ yan a tɛ kɛ donc yahudiya kɛ dabali banna a wulila k'a sigi a ko bilahi ala kira i ka kumakan ni i sen tali ka na yan n kɛlen ka hakika dɔn a ye bana yɛrɛ dimi bɛɛ ta ka bɔ n kan a ko e ka diinɛ in juguya diinɛ tɛ ni mɔgɔ bɛ don a la i b'a kɛ cogo di ala kira y'a ɲɛfɔ a donna silamɛya la mais ni ala kira tun y'a kɛ tajuru sara est ce que a bɛ nin sɔrɔ a t'a sɔrɔ
a t'a sɔrɔ bon o ye kitabutigiw ye o ye yahudiya ye nasara ala kira fɔlɔla ka silamɛw kalifa jɔn de ma ka silamɛw to degun kɔnɔna na Maka ka Bilaliw to u bɛ lajaba u bɛ farala kɛru u ɲɛ bɛ yɛlɛ kilew la ka Amar n'a a somɔgɔw n'o de Yasir ni Sumayya ye olu fagalen kɔfɛ fagasogo cɛjugu silamɛw bɛ kan ka tɔɔrɔ ala kira ye silamɛw bila ka t'u kalifa jɔn de ma o ye chrétien Habasha hijira fɔlɔ Éthiopien de don hijira fɔlɔ kɛ ka taga ye ko a ye taa kaw kalifa ma a ko inna biha malikun la yuzlamu ahadun indahu Allahu akbar ko masakɛ dɔ bɛ yen maa tɛ tɔɲɔ a kɛra a fɛ donc n'an ma nin faamu an bɛ mun faamu bilen n'an ko mun tɛ an t'a la ko ka olu bɛɛ lagosi walima k'olu bɛɛ fɛ o tɛ sababa ye an bɛ ala kira de lajɛ ala kira y'a silamɛw de bila ka t'u kalifa de ma siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ la mɔgɔ minnu taara a man ca a tɛ se mɔgɔ ta ma mais filanan fana a ye mɔgɔ groupe wɛrɛ bila olu bɛ maa 70 ni kɔ bɔ Jafaru Tayyar b'o la olu bila ka taga olu yɛrɛ nana mankutu ɲɛnamaw fɔ o ka ko la ni o tun tɛ bɛn k'a fɔ ko ni mɔgɔ min t'i ka diinɛ la i k'o to yen ala kira bɛ nin kɛ wa a t'a kɛ min yɛrɛ ka bon n'o bɛɛ ye Cɔrɔ Usman minnu yɛrɛ ye bolibatɔlaw ye ala yɛrɛ ye dansigi an n'u cɛ kuranna aya jɛlen ala ko wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu allaha adwan bighayri ilm Allahu akbar a dan de y'o mɔgɔ min yɛrɛ tɛ i ka diinɛ la bolibato la kitabutigi yɛrɛ tɛ parce que kitabutigi an n'olu cɛ la o fana fɛn dɔ don ka tɛmɛ dɔ ninnu kan mais ala ko hali olu i ka tɔɔrɔ kana s'u ma tɔɔrɔ fɔlɔ ye min ye o ye nɛni de ye nɛnɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ fɔlɔ y'o don tɔɔrɔ bɛ daminɛ ni o de ye fɔlɔ k'i ka tɔɔrɔ i nɛnɛ tɔɔrɔ kana se u ma kana se u ma ala mago b'o de la ala kira ka bɔli Maka ka taa Medine a ka hijira la a ye maa min bila a ɲɛ ka sira yira a la o tɛ silamɛ ye o dɔw ko bolibatɔla de don dɔw yɛrɛ ko ayi ko bolibatɔla tɛ ko kitabu dunkɛ de don Abdullahi ibn Urayqit mais ala kira danaya ani ɲɔgɔn bonya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a bila a ɲɛ mais ne ko ni mɔgɔ min tɛ diinɛ kelen aw kana hali ɲɔgɔn fɔ aw kana hali sanni ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn ma hakilina fasɔn jumɛn b'e la ko tigi ma ala kira yɛrɛ ka misaji fama faamu ka kelen mɔgɔ fɔ parce que heure sera ala kira dontɔla Maka bɔlen Taifa kaw y'a gosi tuma min ka a lajaba a dontɔla Maka kaw tun ma sɔn a y'a kalifa kafiri de ma ka don Allahu akbar Mut'im ibn Adi o don kafiri de tun a y'a kalifa o de ma ka don Maka a donna Maka ni o de ka kalifa kɔnɔna ye garantie Cɔrɔ Usman ni wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ o de y'a to Badiri kɛlɛ don wallahi ala kira ye kafiriw ye dalen tuma min na ani minnu ɲanama minɛnen tun b'a bolo a y'o de fɔ ko law kana Mut'im ibn Adiyyin hayyan ko ni a tun bɛ balo ni nin cɛ ye n'a tun ye fɛn fɛn fɔ ninnu ka ko la ni ala kira tun b'a kɛ Allahu akbar wala a tɛ tɛmɛ o kan ça je suis mi dan de ye kosɛbɛ ala kira ka ɲɛnamaya yɛrɛ n'i y'a kalan dɔrɔn i bɛ nin de y'a kɔnɔna la an ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la hali n'an ka faamu tɛ kelen wa bi diɲɛlatigɛ yɛrɛ fana mago bɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana mago bɛ o de la Muhammad Ifrah Sall Muhammad Ibrahim Sall bɛɛ kelen tɔgɔ asili ye Muhammad Ifrah Sall o de ayi alhamdulillah kuma waati ni a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani ka dugawu k'an ye bon alhamdulillah n bɛ min fɔ dɔrɔn an filɛlibagaw bɛɛ ye dɔrɔn an ka ala kira de lajɛ silamɛya tɛ hamajiya diinɛ ye silamɛya tɛ barbariya diinɛ ye silamɛya tɛ bingani diinɛ ye silamɛya tɛ bɛzɔngɔniya diinɛ ye silamɛya tɛ rasismuya ye silamɛya mago bɛ bɛɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan hali n'an tɛ hakilina kelen na an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka hakilina kan walasa sigi bɛ se ka kɛ cogo min silamɛya mago b'o de la an k'o faamu ala kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n'o kɛra wallahi o de bɛ bɛn yɛrɛ sabati jamana kɔnɔ jamana o jamana ni diinɛ ko mankan bɛ yen fo lahara jamana tɛ sumaya siga t'a la fanga nin faamu de an bɛ jamana min kɔnɔ bi an mago bɛ bɛn de la siga t'a la an mago bɛ bɛn de la o de ye an ka hakilina ko ninnu an ka olu to yen
ani mɔgɔ tɛ diinɛ kelen na an kana o kɛ juguya ye k'o kɛ sababu ye ka an yɛrɛ bila degun kɔnɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu an ka bɛɛ o de la jamana in bɛ se ka bɔ sumaya donc alakira ye Madina sigi o de kan n'o tun tɛ alakira tun tɛ se ka sigi Madina a kɛra sababu yɛrɛ fana bɛnbaliya minnu tun bɛ hali yahudiyaw ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ye olu bɛɛ ban inshallah alhamdulilahi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ala deli ala ka an ka jamana in ala k'a sumaya an bɛ ala deli ala k'an ka jamana in sumaya an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fana an bɛ ala deli u ye laɲini minnu b'u la ala k'a sabati wagati ninnu na u bɛ weleda kɛla ka taa bɛɛ min ma an bɛɛ ka laɲini de don an bɛ ala deli ala ka bɛɛ ye ala k'a sinsin ya rabbi ala ka objectif ye ala k'a dafa ala ka ɲɛmɔgɔ ninnu fana ala k'u mɛn an kɔrɔ ka kɛnɛ ni sijali laban ko man di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a ka cibaw bonya kama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ala ye mɔgɔw dan k'u ka hakilinaw fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u ka siyaw fɔ ɲɔgɔn kɔ nka ala yɛrɛ ka laɲini de ye nka a ka laɲini la belebele ye jumɛn o ye aw ka se ka ɲɔgɔn faamu ka bɛn o bɛn bɛ se ka kɛ cogo min na ne ni e tɛ hakilina kelen nka n'i ka hakilina bonya n kana don e t'a la nka n'i bonya i t'a kan n ka n t'a ɲɛfɔ fɔcogo ɲuman na n ka message véhiculer cogo ɲuman na n yɛrɛ ka n comporter n t'a la ni kɛcogo ɲuman ye ne yɛrɛ ka comportement ɲuman o de bɛ se ka denw bɔ a t'a la n'ale ta in tɛ ɲuman ye ne yɛrɛ ka comportement ni kuma fɔcogo ɲuman o de bɛ se k'ale bɔ a t'a la ka na fara e t'a kan n'i dalen min t'a la k'e ta in de ye tiɲɛ nka n'i bɛɛ nɛni i ye mɔgɔ nɛni hali n'a tɛ tiɲɛ kan a t'i lamɛn tuguni ni maa m'i lamɛn a ma da i la a tigɛr'i la donc a tɛna don e t'a la tuguni a ye maaw wele ahlul beyti y'o de fɔ kira somɔgɔw y'o de fɔ a ye maaw wele ka na an ka taasira kan ni aw jogow ye ani n'aw ka kɛcogo maa jogo de bɛ se ka maa wɛrɛ la convaincre ka fara i t'a kan an bɛ Alahu taala deli ala ka basigi don an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka bɛn sabati an ka jamana ani jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ mankan minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi fɔnkɔɲɔgɔnyaw ni kɛlɛw an bɛ Alahu taala deli ala ka jisuma kɛ a fura ye ka silamɛw ka kelenya ani ka bɛn k'a sabati an bɛ segin k'an karamɔgɔ Muhamadu Ibrahim Sall k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka nin walanda nafama min ni an bɔra k'a sɔrɔ sisan siga t'a la a ye layidu min di an ma baro daminɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ baro duman ye an b'a confirmer k'a fɔ alhamdulilayi baro in kɛra baro duman ye wa an b'a dɔn fana ani an filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye an ka tata sɔrɔ a kɔnɔna la k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka duwawu k'i ye ka duwawu ɲini aw fɛ foli belebeleba o ye aw ta ye aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina waati si la ni jamukan in tɛ fɔ aw kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثل